ambassade là. Effectivement, à vous de confirmer. Envie vraiment de vous faire. Nous menons à Kalam. En Maroc, vous avez déjà vu Fanana. Vous avez mis famille à Kono. Vous avez critiqué une solide. Vous avez fait Halibi. Parce qu'on va permettre de raligner pour que Barakab se gâte au boulot de vraiment, le principe défaut. Mais pas jeter ou mi fait un partager. Communication qui est à 100%. Vraiment, on me m'a dit on va les demander pour cela. Il y a là, mais donc, comment quand le gouverneur focal doit circuler là, il y a plein de veut que le gouverneur la bouche pour cela. Nous, le général Soumaré, au terrorisme, il a fait la partie de la foi et puis pour complicer le groupe. On est qu'il y a une armée blacata, donc il y a une foi. Il y a la même voix, il y a une chine. Mɔgɔ minnu bɛ nin kɛla n'u m'u cogo dɔn i bɛ taa sa kaso la i tɛ kaso min i t'a sababu dɔn hadamaden n'i bɛ kuma ko la i bɛ min dɔn an ka dɔ bɔ ɲɔgɔn jalakiba in na an ka dɔ bɔ ɲɔgɔn jalakiba in nin tigi i y'a ka kuma lamɛn i b'a dɔn k'a bɛ kɛlɛ wɛrɛ de la. Kɛlɛ min ni tɔɔrɔ min bɛ sen na min n'o tɛ kelen ye a bɛ kɛlɛ wɛrɛ de la peut-être mɔgɔ dɔ de bɛ ka gouverneur contre la dɔw de bɛ fɛ ka gouverneur don u yɛrɛ ka kɛlɛ kɔnɔ a bannen ba ma ne bɛ ka ye réalité dɔn kojugu ka ye région ma taa réalité fɔ ni faama min ma sɔn o ma. Ayiwa campagne dɔ bɛ wuli o contrôle la Mobutu tiɲɛ gouverneur hali ni général don a da tɛ armée ka opération tɛ sɔrɔsiw ka ministériso ka mara kɔnɔ hali ni gouverneur ye général ye. Gouverneur du ministre de l'administration territoriale de ka mara kɔnɔ a b'o de ka baara la a bɛ contrat k'o de ye a tɛ yen guerre kɛli kama a tɛ yen sɔrɔsiw ka opération dirigeli kama wali a ye ka sɔrɔsiw bila ka taa nin yɔrɔ la ko guerre gouverneur tɛ yen o kɔnɔ bon i ka baara tɛ min ye i bɛ taa kan o la cogo di. C'est comme dɔ ka taa dɔgɔtɔrɔ kani ko ekɔlidenw ma kalan bi ko dɔgɔtɔrɔ de nɔ ko parce que ko dɔgɔtɔrɔ fana ye ekɔli kɛ e ka nin kuma sugu lajɛ donc gouverneur tɛ armée ka baara kɔnɔ armée ka opération bɛ état major de bolo. Bon, mɔgɔw fana ɲɛna ko terroriste b'an ka dugu la ni tant que jamana ma sɔrɔsiw bila ka taa e ka dugu la k'o kɔrɔ ye ko jamana mago tɛ aw la faralankolon dɔw fana bi profiter ka mɔgɔw su ko terroriste fila aw ka dugu la a san joli filɛ nin ko faamaw mago t'aw la terroriste yɛrɛ bi mɔgɔw kunna tiɲɛ nin cogo an b'a f'u ye u ka sabali. E bɛ terroriste ye dugu min na a bɛ se ka kɛ a ŋaniya tɛ ye o dugu yɛrɛ o fana ye fɛɛrɛ dɔ de ye terroriste bolo labɛn wɛrɛ de b'a bolo cogoya wɛrɛ la et puis i b'u fɛrɛlen dugu o dugu la i b'a sɔrɔ armée tɛ se ka wuli k'u sɔrɔ yen u bɛ dugu o dugu la armée ka position fɛn fɛn bɛ o yɔrɔ ni o dugu cɛ o b'a bɛɛ kalan. Sɔrɔsiw bɛ sira ta dɔrɔn duguden kelenw b'u informer ko sɔrɔsiw bɛ ka na u bɛ tunu wa sira fɛn o fɛn dɔnnen don i b'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka mine placer a
dugu jukɔrɔ hali ni sɔrɔsiw bɛ na u bɛ na cogo jateminɛ n'u bɛ bɔ sira min fɛ u b'o de jateminɛ mɔgɔ ka taa fɔ ko terrorisiw b'an ka dugu la ko sɔrɔsiw ma na donc ko jamana faamaw mɔgɔ t'a la o tigi tɛ diɲɛ de kalama a tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ko kalama Mali opération bɛɛ bɛ mɔgɔ min bolo Mali jamana kɔnɔ opération bɛɛ bɛ mɔgɔ min bolo chef d'état-major terrorisiw fila ka dugu la a ka ca san 2 ye ale yɛrɛ wolodugu a fa bɛ yen a ba bɛ yen o fana mɔgɔ t'a somɔgɔw la donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ka sɔrɔsiw ka baara to u bolo an kana na kuma fofɔ kɛ ka mɔgɔw hakili tiɲɛ ani miiri kuntanw fara fara ɲɔgɔn kan kuma minnu tɛ kuma sidɔnnen ye en plus de ça an balimakɛ Siko an y'a ka kuma mɛn mɔgɔ caman bɛ ka ɲɔgɔn jalaki minnu yɛrɛ taara plainte kɛ apparemment u sirannen don a kɔlɔlɔ ɲɛ parce que u y'a kɛ maa min na u b'a dɔn tigitigi n'a bɔra fɛn min b'a la donc o woso kalama u taara o fili Hayidara tɛgɛ kɔnɔ ko Hayidara de ye plainte kɛ Ansardine mɔgɔw olu fana ye communiqué kɛ u ka fɛla ye dɔw y'o fana k'a dama bezi ye pour que ka mankan wɛrɛ lanati ne ye plainte in kɔnɔ kuma kalan ce qui est sûr ni Siko ye avocat ɲɛnama ta ni plainte in n kan tɛ Sidiki Jabate kama mais minnu wulila ka taa ko wɛrɛ fɔ a plainte est fou de c'est nul et non avenu parce que il n'a fait que répéter ce que les musulmans eux-mêmes ont écrit. Silamɛ minnu ye gafew sɛbɛn ka kira nɛni a y'olu ka kuma de ta ka segin a kan ka don n'o ye kɔɲɔso la o san 9 k'a sɔrɔ kira bɛ san 54 mɔgɔ min ye nin sɛbɛn n'a bɛ wajulu la n'a ye misiri la ani mɔgɔ min y'a kuma ta ka silamɛya lagosi n'a ye jɔn de ye silamɛya dɔgɔya kuma sɛbɛn ta est-ce que nin kuma sɛbɛn kun ye mun ye jɔn de b'i da don i fa ka muso ko kuma d'ailleurs a sɛbɛn kun ye mun ye silamɛya fanga tɛmɛnenw pédophiles de tun b'u la u b'u ka pédophilie justifier cogo di u bɛ manamanakanw sɛbɛn ko kira yɛrɛ y'a fɔ wali ko kira yɛrɛ y'a kɛ Aïcha bɛ furu kira ma k'a to âge min na san 9 tɛ san 19 tɛ e yɛrɛ ka bɔ k'i fa bɛ gulɔ min mɔgɔ dɔ k'o kuma ta ayiwa ko a fila yɛrɛ da ko a fa bɛ gulɔ min na wa ko a bɛ gulɔ min fo a bɛ bɔ min sugunɛ ale tigi y'o fara a kan jɔn y'i fa ne e min bɔra k'a fɔ k'i fa bɛ gulɔ min e de fɔlɔ y'i fa ne kuma ninnu bɛɛ ye nin ne tɛ fɛ ka da don polémique la mɔgɔ o mɔgɔ ye nin manamanakan ninnu sɛbɛn a bɛɛ ye kira jugu a si tɛ silamɛ ye donc ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ an ka samatasɛgɛw ye n'o ye Tagbibi Mali ye u ka liste bɔra le 28 juin vraiment équipe min taara a y'an ɲɛfa kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ ne tun bɛ fɛ mɔgɔ kelen wɛrɛ ka fara a kan n'o ye Falaye Sako ye nka a kɛra cogo o cogo bɛɛ tɛ se ka taa o cogoya kelen na Amari seginli o fana diyara an ye kosɛbɛ
an dalen bɛ équipe Mali balontan ye fɛn min ye a bɛ k'an ɲɛna ko an bɛ to fɛn o fɛn na t'o la an yɛrɛ ɲɛna ko min sebaaya y'an ta ye an bɛ t'o de donc vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲinɛ kani ala k'a kɛ hɛrɛ ye anw yɛrɛ kɔni Mali balonko anw t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bilen parce que i mana fɔ k'i bɔra a la waati o waati il suffit seulement a ka daminɛ tuguni quoi a bɛ kɛ i n'a fɔ dabali de kɛn bɛ an na wa ou bien fasanjalabi tun bɛ fɛn o fɛn don on dirait que u bɛ nin bɛɛ joueur ninnu bɛ nin bɛɛ de kalama o de la u b'u sago k'an na kuma dɔw la bon an taatɔ filɛ nin ye Maroc tuguni n b'a dɔn ala k'a ɲinɛ ta ala k'a kɛ hɛrɛ ye tɔ t'an ni na bilen mais a mana kɛ cogo o cogo an taatɔ de tuguni Mayokura bɔra 6000 ni dɔɔnin fédération fana jo t'o la dɛ c'est ka tila k'o bɔ ka bɛn 31 ɲɛkɔrɔla ma a bɛna kɛ baara ye donc ni mɔgɔ min ko ko ka mayo san ka d'i ma donc o ye 31 wariko bannen an balimaw débat min bɛ Mali kɔnɔ bi o bɛ wele ko cabale médiatique complot Mali kama complot min n'o ye janfan min sɛmɛnen bɛ kunnafoni di sira fɛ o cabale médiatique sigi caman kɛra hôtel de l'amitié la o don na sigi wɛrɛ tun bɛ yen ne yɛrɛ tun welelen bɛ Banjugu Dante fɛ n'o ye maison de la presse président ye ale kama an taara an sen jɔ a kɛnɛ kan ça te va sur gouvernement ka politique caman fana ɲɛsinnen bɛ nin fɛn in an ye kumaw caman lamɛn ka experts lamɛn ka journalistes lamɛn ne ye min faamuya débat in kɔnɔ n bɛ n'o de ɲɛfɔ façon kunnafoni di siraw bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn ta kɛlɛ in kɔnɔ ani jamanadenw yɛrɛ kan ka jɔyɔrɔ jumɛn ta kɛlɛ in kɔnɔ an ka baro ta ko filanan min kan o ye yɛrɛ bɛ da ko min na politiki sira fɛ fara ɲɔgɔnw bɛ ka kɛ ko jamana bɛ sira min kan ko sira ɲuman tɛ ko il faut que kalataw ka kɛ fanga kura kan anw ye min faamuya o kɔnɔ an bɛ n'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali kɛ o la cogo min minnu bɛ ka ɲininkali kɛ ko ne ye direct min kɛ kunun ne ma direct kɛ kunun publication bilala ko le 13 je crois que le 13 ye bi de an filɛ nin ye o de kɛnɛ kan cabale médiatique terme min utilisera o ka di ne ye kosɛbɛ ka tɛmɛ guerre informationnelle parce que guerre informationnelle o ye domaine min ye c'est très vaste ale tɛ kunnafonidilaw dɔrɔn ko fɔ kunnafonidilaw ye fɛn fitinin de ye guerre informationnelle cɛ guerre informationnelle bɛ tali kɛ armée ka baara la a bɛ tali kɛ service de renseignement na a bɛ tali kɛ domaine caman de la donc guerre informationnelle tɛ kunnafonidila dɔrɔn ko fɔ mais cabale médiatique ça c'est très précis ce terme est très très précis o préparé la tigɛlen don kosɛbɛ kuma in b'o de kan nin waati laban ninnu na il est beaucoup plus question de cabale médiatique contre le Mali même cabale médiatique kɔrɔ ye parce que n'i ma ɲɛ i bɛ kuma fɛn o fɛn kan a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o k'a kɔrɔ dɔn fɔlɔ mun de la cabale médiatique désigne l'idée qu'un ensemble de médias, de journalistes ou d'acteurs d'influence, il y a même acteurs d'influence, leaders d'opinion, influenceurs,
think tanks ani ka taa se centre de recherche ONG organisation internationale acteurs économiques groupe militant diinɛ mɔgɔw dugutigi journaliste nin bɛɛ bi se ka wele acteur d'influence parce que mɔgɔw do minnu bi se ka hakilina dɔ don mɔgɔw la minnu bi se ka jama bɔ sira dɔ kan k'u bila sira dɔ kan minnu bi se ka jama ban fɛn dɔ la walima ka jama sɔn fɛn dɔ o de la u wele acteur d'influence. Donc l'idée qu'un ensemble de médias, de journalistes ou d'acteurs d'influence mènerait une attaque coordonnée, répétée et intentionnelle contre un pays afin de nuire à son image, à sa crédibilité ou à ses intérêts sur la scène nationale ou internationale. Moi, pareil, il y a un cabal médiatique. Hakilina de do k'a fɔ kunnafonisow caman farala ɲɔgɔn kan walima journaliste caman faralen don ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walima mɔgɔ minnu bɛ se ka mɔgɔw hakilina yɛlɛma o bɛ se ka kɛ leader d'opinion ye rappeurs artistes film dilannaw a bɛ se ka kɛ influenceurs ye a bɛ se ka kɛ think tank ye n'o ye minnu bɛ sujet dɔ ta k'a fɔ k'u ye recherche kɛ a sujet kan a cause n'a conséquence ye nin ye ani solution ye nin ye olu bɛ miirina minnu dilan a bɛ mɔgɔw hakili changer fɛn dɔ kan olu think tank ninnu ka rôle dɔw bɛ se ka kɛ ka sɛbɛnni kɛ par exemple k'a fɔ lakanabaliya min filɛ Mali kɔnɔ k'u ye enquête ni recherche k'a la k'a yira k'a fɔ ko mara kɛcogo jugu de kɔlɔlɔ filɛ nin ye ka wele o terrorisme donc o mana publier ko experts ye nin sɛbɛn mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ faamuya wɛrɛ kan u bɛ se k'e ka faamuya basculer nka o tigi ye min fɔ i b'a sɔrɔ ale saralen don dɔ de fɛ aw bɛ se ka na miliyɔn 800 jɔ a ye n'i ye joli in sɛbɛn i k'a conclusion kɛ nin ye ka jouer mɔgɔw hakili kan think tank dɔ bɛ Mali kɔnɔ ni ɲɔgɔn nafolomuguba dira a ma pour que a ka nin ɲɔgɔn kɛ sujet dɔ ye a ma sɔn ka ma sɔn donc i bɛ mɔgɔ caman ye ani rapport caman ye ko expert ou think tank ou ni centre d'études stratégiques ye nin kɛ qui est derrière cette recherche qui finance jɔn de b'a nafolo donc o de la n'a fɔra ko ka mɔgɔw hakilina guerre médiatique n'i ye dɔw ɲininka o bolo micro ani caméra dɔrɔn ye nin bɛɛ de b'a kɔnɔ an balimaw walima centre de recherche ONG FIDH ni fɛnw bɛ rapport juguw bɔ Mali kan waati bɛɛ droit de l'homme ko kuma na pour que k'a yira k'an ka armée yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ka population de kɛlɛ walima k'an ka armée bɛ ka siya dɔ de kɛlɛ c'est pour que ka hakilina dɔ de don mɔgɔw la o fana ye cabale médiatique contenu dɔ ye parce que lui est acteur d'influence ou bien rapport me publié, médias au bout invité. L'invité du jour, vous recevez telle ONG. Vous venez rechercher, vous venez enquêter pour aboutir à telle ou telle conclusion. En balmo. Donc, au Temakoulou Kafole, au Luka Djek Angwara da Jamana Dola, au bolo de Nyoroma. Chien Kelenter, chien flatter. Wa a dabɔn bɛ ŋaniya min kama o ye ka jamana mankutu tiɲɛ ka a armée kogoya jamanadenw ye ka jamana faamaw kogoya jamanadenw o dɔrɔn tɛ
ka tila ka jamana ka nafa ou ka dankari olu la les intérêts du pays jamana ka basigi jamanadenw ka kɛnɛya jamana tilabaliya pour que ka fiɲɛ dɔɔni donc cabale médiatique contre le Mali hakilina min b'o kɔnɔ o de ye k'a fɔ kunnafoni disow ani kunnafoni dila dɔw Mali kɔnɔ ni diɲɛ kɔnɔ ka taa se ONG ni acteurs d'influence tɔw bɛɛ ma o de mobiliselen don an ka jamanaw contre la pour que ka an ka jamana mankutu tiɲɛ ka jamana marabaaw kogoya jamanadenw ye ka jamana sɔrɔsiw kogoya jamanadenw ye pour que ka dankari faso ka basigi la faso min ye a tufa ka bɔ faransi bolo ka taa yɛrɛma hɔrɔnya ta o yɛrɛma hɔrɔnya ka dafiri ka jamana tila ka joli bɔn pour que tubabu sago bɛ kɛ donc cabale médiatique contre le Mali a bɛ hakilina min kɔnɔ anw faso kɔnɔ nin de y'a hakilina ye an balimaw mun de bɛ nin notion kɔnɔ kuma damadɔw de b'a kɔnɔ mɔgɔ kan ka min yɛrɛ teli i hakili la pour que a ka fɔ ko cabale médiatique n'o ye complot kunnafoni siraw fɛ ka ɲɛsin jamana dɔ ma pour que o ka sabati fo a k'a sɔrɔ il y a une coordination kunnafoniso kelen t'a kɛ journaliste kelen t'a kɛ a caman de don fo a k'a sɔrɔ u bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma ka bɛn a kan ka kɛ Siterlin Jenny période kɔnɔna la Banjugu Dante y'a fɔ Advance TV kan k'a kɛra i n'a fɔ wele bilala Faransi kunnafoniso bɛɛ de ma k'u ka jɛ ka nin kumakan ninnu c'est ça la coordination u ye min kɛ a coordonner ni c'est un élément de la notion de cabale médiatique filanan ŋaniya tɛ ɲuman ye l'intention est de nuire ka tiɲɛni don jamana dɔ la narration négative dominante kuma minnu bɛ fɔ jamana kan a marabagaw kan kumakan jugu de don a si tɛ ɲuman ye élément dɔ y'a kɔnɔ la sélectivité de l'information ni kunnafonisow farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin jamana dɔ ma u tɛ kunnafoni bɛɛ fɔ hakilina dɔw de bɛ yen a fɔra k'u ka kuma o de kan o ye mun ye coup d'état fanga dictature fanga terrorisme yadagali aux portes de Bamako la menace terroriste ni jamanaden ko ambassade ko k'u ka jamana bila attaque jugu in kɛra yan citerne in jenina ni mɔgɔ hakɛ fagara u bɛ nin dɔrɔn de ta mais armée ka puissance c'est interdit d'en parler jamanadenw ka détermination c'est interdit d'en parler terroriste hakɛ min bɛ faga o interdilen don o kuma ka fɔ parce que n'o dɔnna a bɛna kɛ i n'a fɔ an ka jamana bi terroriste sanfɛ ni de ye cadrage ni de bɛ wele cadrage mɔgɔw hakili jɔ yɔrɔ dɔ kan pour que o kana yɔrɔ dɔ ye donc ce qui fait que ni Mali tɔgɔ fɔra dɔrɔn mɔgɔ min bɛ nin média ninnu lamɛn ni Mali tɔgɔ fɔra dɔrɔn Kidal libérelen filɛ nin ye ka sécuriser i hakili t'o ye lithium usine bɛ ka dayɛlɛ i hakili t'o ye jamana bɛ ka nafolo min sɔrɔ a ka sanu na ni ka ala k'an d'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ i hakili t'o ye mɔgɔw bɛ k'u ka ɲɛnɛmaya kɛ Mali kɔnɔ bi i hakili t'o ye depuis Mali tɔgɔ bi fɔ dɔrɔn o média ninnu lamɛnbagaw hakili bɛ joli bɔn citerne jenini fagali i hakili bɛ taa o a kɔlɔlɔ ye min ye en balimaw donc la répétition et l'amplification o kibaruya jogo min n'u b'a dilan k'a fɔ k'a fɔ k'a fɔ k'a fɔ fo k'a don hakili la ka tiɲɛni bugun ni a fɔli n'a ye a jaw yirali ye c'est ça l'agenda setting à tel point que n'a répétera k'a répéter finalement a bɛ don hakili
o de bɛ yira i n'a fɔ o de ye tiɲɛ ye o de ye lahala ye o de ye réalité ye et donc fɛn fila bɛ yen fana mɔgɔw k'o bɔ ɲɔgɔn na cabale médiatique kɔrɔ tɛ ko critique fɛn fɛn bɛ ka fɔ a kɛbagaw fɛ ko nkalon de don a bɛ se ka kɛ u ka min fɔ tiɲɛ dɔw b'a la mais o tiɲɛ dabɔ bɛ tiɲɛni dɔ de kama min tɛ tiɲɛ n bɛ misali dɔ d'i ma wagati dɔ la tubabu médiaw ye Mali sɔrɔsiw ni Burkina sɔrɔsiw u ye dɔgɔkun 2 de kɛ u bɛ ka don o don u bɛ sɛbɛnni ni jaw yira ko an ka sɔrɔsiw bɛ mɔgɔ sogo de ɲini mun na ko video dɔ circulé la réseau kan an ka sɔrɔsiw kɛn bɛ ka terroriste dɔ faga u bɛ k'o sogo tigɛ kɛra salon an kɔrɔ et qu'est-ce qu'ils ont dit ko nin ye an ka sɔrɔsiw ye ka siya dɔ de mɔgɔw faga donc k'u tɛ nin siya fɛ et en même temps ko mɔgɔ sogo dunnaw de cannibalisme n ka livre min bɔra n ye nin partie ta a kɔnɔna na imagine ne ka information na imagine nana depuis waleya in kɛra depuis 2022 a mɔgɔw puni na sɔrɔsi mun y'a kɛ o puni na ne ka information sɔrɔ san 2 o kɔfɛ o image kelen bɛ réseau sanfɛ bon mɔgɔ fagalen filɛ sɔrɔsikɛ bolo a bɛ k'a tigɛ o ye tiɲɛ mais mɔgɔ sogo ɲimina don est ce que o ye tiɲɛ ça c'est faux deuxièmement ko siya dɔ de mɔgɔw juguyatɔ filɛ nin o fana tɛ tiɲɛ peut-être sɔrɔsi minnu bɛ ka ninnu tigɛ peut-être o yɛrɛ ye fila ye u ka mɔgɔ t'a dɔn o fana tɛ tiɲɛ est ce que mɔgɔ kelen su o bɛ se ka jate ko ye siya dɔ mɔgɔ min sogo bɛ ka tigɛ il est d'abord un terroriste avant d'être tel ou tel ennemi. On refuse de parler de ça. C'est d'abord un terroriste. Peut-être waleya min kɛra o waleya dama tɛmɛna nin yɔrɔ o fana ye nkalon ye voilà comme u bɛ tiɲɛni kɛ nin cogo la mɔgɔ kana danfara kɛ fana critique ani cabale fɛn fila don minnu tɛ kelen ye critique ye mun ye ka enquête kɛ walima ka analyse kɛ ka bɔ ni gundow ye gundow min sɛmɛnen bɛ dalilu la minnu tɛ sɔsɔ mɔgɔ minnu jalakilen don k'u fana ka jaabi fara i ka analyse kan wali i ka sɛbɛnni kan pour que a kana fɔ k'i ye fan kelen lamɛn i ma fan kelen lamɛn c'est un signe de bonne foi. En plus de ça, o enquête kɛ kun tɛ jamana cili ye wali siya kɛlɛ wulili ye walima insurrection kɛlɛli ye enquête kɛ kun ye pour que ka mɔgɔw ladɔnniya o informer o ye critique de ni fanga min t'o fɛ fo k'o kɛbaga kɛlɛ o fanga ye dansago kɛ parce que jamana constitution ye liberté de presse liberté d'informer et d'être informé o ye droit de jamana constitution ye min jɔ cabale ye mun ye n'o de ye danfara ye cabale ni critique ni ɲɔgɔn cɛ parce que cabale ale ye critique modèle min ye a sɛmɛnen tɛ tiɲɛ na c'est biaisé a sɛmɛnen tɛ mɔgɔw ladɔnniyali ɲinini ma wa ŋaniya tɛ foyi ye pour que ka tiɲɛni kɛ
ka jamana ci ka terroriste dɛmɛ ka coup d'état kɛ ka révolte dɔ créer kabali tɛ dabɔ ɲuman kama critique dun bɛ dabɔ fiɲɛ dɔ de kofɔli kama pour que a ka changer. Voilà la différence entre les deux. Fanga dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ɲinitɔ u bɛ critiquekɛla bɛɛ bila cabale médiatique minɛn kɔnɔ. Ça c'est dangereux. Il faut que les journalistes fassent attention. U kana fɛn bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na. Parce que fanga si tɛ critique fɛ, diɲɛ fanga si tɛ critique fɛ. Démocratie fanga o, dictature fanga o, diɲɛ fanga si tɛ critique fɛ. Donc à force de répéter, d'appeler tout cabale médiatique, on finira ka critique sugu bɛɛ bila cabale minɛn kɔnɔ alors que fɛn fila don minnu tɛ kelen. N b'a fɛ k'o yɔrɔ préciser. Façon kunnafoni so wari thème et sort, par exemple, dire pas ou bɛ se ka mun kɛ. Oui, moi j'ai bien choisi l'expression. Je n'ai pas dit qu'est-ce qu'ils doivent faire. Parce que ne tourne qu'au dentier. Donc, ce n'est pas à moi de leur dire ce qu'ils doivent faire. Ils savent déjà ce qu'ils doivent faire. Mais qu'est-ce qu'ils peuvent faire ou c'est comme ne ka famu. Ou c'est comme que ça n'est que wala. Faut nga kuma dɔw jɛya. Parce que ne ye sigafɔ ninnu caman lamɛn. Ka experts lamɛn, ka journalistes baw lamɛn, an kɔrɔw yɛrɛ n y'u bɛɛ lamɛn, u bɛɛ kumana salle kɔnɔ, ani téléw la, ani radiow la, ani réseau kan, n y'a bɛɛ lamɛn. Mais ne ye confusion damadɔ de tɔmɔ kuma fɔta ninnu kɔnɔ. Il faut que Mali ka cas la, an k'a dɔn fɔlɔ jɔn de bɛ ka cabale kɛ Mali contre. Parce que ni cabale kuma bɛ ka fɔ, a bɛ daminɛ cabale médiatique contre le Mali. Mais il y a des fois où on a des réseaux sociaux, dans sa les réseaux sociaux et les fausses informations, débat bien dans les réseaux. Donc, cabale médiatique, même Mali contrôle là, est-ce que les réseaux sociaux de l'eau? Il faut que, parce que ni fil là, il joue droit ou il est toujours là. Il fait mais on a eu qu'à faire Michel. Tant qu'il m'a désigné gagné, ni trompera, joue là. Mal nommer les choses, c'est en rajouter au malheur du monde. Donc, Djougou et John devait cabale la Mali contrôle. Les réseaux sociaux, acteurs d'eau de Doha. Presse privée, acteurs d'eau de Doha. France 24 de Doha. FI de Doha. Algérie Info de Doha. Ou bien Dumen de Doha. Exactement. Il faut qu'on sache d'abord John devait enquête. John devait Mali contrôle. Peut-être il va se retrouver réseau quand. Au Luka, Nyon Kibaria Jouani Neni, c'est pas contre les pays, c'est contre d'autres personnes. Quand ça commande Nimba Neni Bikalodala sur les réseaux sociaux. Donc ça, c'est pas contre le Mali. Quand ça va vie privée, t'as pas d'eau là pour fort sur les réseaux sociaux. Autre qui veut Morokela de là, aussi Jamanakela. Donc, nous avons d'autres jamana sujets pour nous. Quelle est la famille la poste? N'est pas famille. Donc, nous avons fait cabale médiatique contre le Mali. Vous voyez, France 24 ni RFI ni TVC ni nous mais Rouanais ou là, Bibi. C'est vrai. Vous faites si si nous avons dans les réseaux sociaux quand nous avons demain pour pas tu vois rien bien ça. Ani munu be terroriste mana wale jugo ga uba video ci munu manu ba jaju ta kabla WhatsApp ni TikTok ni Facebook ça. Donc ça c'est une chaîne. Mega famuna. Cabale médiatique ke bagao nununde. Nanya don John de Bekake. Ubuka mufo. Ubuka mufo jamanam. Parce qu'il y a même mo kumbe. Ka do abuka mun ko Mali tabolo mai
ko coup d'état fanga de b'an kun ko terroristes de bɛ ka Mali mara bi ko fantanya bɛ yen ko tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ Mali yɛlɛmana ka kɛ jahanama ye ko fanga ma foyi kɛ armée yɛrɛ ka action ɲumanw ko o ye civiliw fagali ye ɔ tiɲɛnikɛla mana fɛn ni fitinin kɛ donc ko terroriste ye Mali fan bɛɛ minɛ wa ko Mali tɛ se ka sabati n'an ma segin Faransi ma discours min b'o da o ye ninnu discours in kundama bɛ cogo di jamanadenw bolo on doit évaluer tout ça a hakilina in est-ce que Malien dɔw ka hakilina don couche jumɛn kɔnɔ pourquoi olu ka hakilina don on a damaba wuli i y'a mɛn i bɛ fɛɛrɛ dilan ka walejugu dɔ kunbɛn f'i ka nin bɛɛ de jate sinon i bɛna solution min fɔ ani gɛlɛya tɛ ɲɔgɔn ye sira u bɛ k'o kumakan jugu min fɔ u bɛ ka a di cogo sira jumɛn de fɔ France 24 ka plateau RFI ka plateau TV5 plateau ensuite les réseaux sociaux journalistes minnu ni olu fara ɲɔgɔn kan politiciens ka militants minnu bɛ ka fanga kɛlɛ ani religieux dɔw ka sira fɛ ni ka taga réseaux sociaux ni groupe WhatsApp ni Telegram olu kɔnɔna la u bɛ ka o de utiliser comme moyen comme canal pour que ka nin kumakan ninnu ka cɛnsi munna u bɛ k'a kɛ pour que ka jamanadenw jigi tigɛ fanga ka baara la pourquoi ka jamanadenw jigi tigɛ pour que k'u révolter ka bila fanga munna u bɛ fɛ ka jamanadenw su ka bila fanga la pour que fanga ka dafiri munna u bɛ fanga dafirili nɔfɛ parce que ni fanga min nana a ye Faransi gɛn a ye accord d'Alger fara k'a fili laɲini ye mun ye ka an segin Faransi ani accord d'Alger ma Mali ka hɛrɛ tɛ ni fila si mɔgɔ caman bɛ k'u dɛmɛ parce que dusukasi dɔ b'u la ils ne sont pas conscients k'a fɔ ko laɲini ye nin de ye ni fɛn o fɛn bɛ sen na fɛn fila accord d'Alger an ka segin o ma deuxièmement ani an ka segin Faransi ma a banna jama caman b'u kɔ olu hakili tɛ nin yɔrɔ la dusukasi dɔ de b'olu yɛrɛbakun kan u b'o dimi bɔyɔrɔ de ɲini na u ɲɛna fanga de nɔ manipulation ma ɲi dɛ et puis aw kana bɛɛ kɛlɛ ko u ka fɔta ma ɲi fanga ma manipulation même le plus grand manipulateur du monde peut être manipulé an balimaw n'i ye expert minnu bɛ ka kuma cabale médiatique kan n'i y'u lamɛn kosɛbɛ i bɛ confusion wɛrɛ ye u ka kuma kɔnɔ o ye mun ye o de ye k'a fɔ ko cabale médiatique min bɛ an kan dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛna réseau kan ka nkalon tigɛ kuma dɔw la hali minnu bɛ nkalon tigɛ croyant que u bɛ ka jamana dɛmɛ olu ye nin bɛɛ de bila olu minɛ kɔnɔ donc n'i filila banabaatɔ consulteli ni banabaatɔ sera dɔgɔtɔrɔ fɛ consultation de fɔlɔ bɛ kɛ mun de bɛ ka k'i la nin bɛ n dimi nin bɛ n dimi nin bɛ n dimi a daminɛna kuma jumɛn ale bɛ wagati dɔ de fɔ i b'a sɔrɔ ale bɛ wagati dɔ fɔ dɔgɔkun kelen mais i b'a sɔrɔ bana in b'a la a bɛ san 10 bɔ a m'a jateminɛ i yɔrɔ jumɛn bɛ k'i dimi a bɛ se k'a fɔ n kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ bana in sababu a b'a sen de donc dɔgɔtɔrɔ
kelen kɔfɛ ka banabaatɔ lamɛn a b'a dɔn banabaatɔ ka fɔta ye taamasiyɛn de mais c'est pas une analyse o de la a bɛ analyse prescrit machine k'a lajɛ mun de don analyse jaabi de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ b'a dɔn mun b'a la a bɛ sɔrɔ ka tɔgɔ fura min ka kan ka sɛbɛn a k'o sɛbɛn en filɛ ni min na c'est la même chose an ye diagnostic min kɛ diagnostic man ɲi fo faso kunnafoni so u ka logiciel u ka baara kɛcogo kɔrɔ fo k'u ɲɛ jɔ o la ka filɛ qu'est-ce qu'on est en train de faire jusque là est-ce que c'est adapté à la situation en ka kan ka mun de fɛɛrɛ tigɛ pourquoi ni concurrence in bɛ yen pourquoi média public faamunen tɛ o analyse bɛɛ kɔfɛ an bɛ solution jumɛn tigɛ mais Edmond Weiss ka encyclopédie dɔ d'i ma cɛ dɔ nana dɔgɔtɔrɔ fɛ analyse la chapeau b'a kunkolo la dɔgɔtɔrɔ ye sigiyɔrɔ d'a ma y'i sigi a sinna ka chapeau bɔ k'a bila chapeau jan bɔ k'a bila tori de sigilen don a kunkolo cɛmancɛ la tori dɔgɔtɔrɔkɛ dabali banna dɔgɔtɔrɔkɛ wulila ka gɛrɛ a la dɔgɔtɔrɔkɛ y'a ye tori in kolelen don kunkolo sogobu dɔgɔtɔrɔkɛ ye cɛ ɲininka ko nin ye e sɔrɔ cogo di nin daminɛna tuma jumɛn nin ye mun ye sani cɛ k'a jaabi tori de y'a jaabi ko in bɛ daminɛ wagati min ko kuru a daminɛna ni sumuni de ye ale sen tɛgɛ kɔnɔ yɔrɔ nin ye yɛlɛ ko ye dɛ leçon jumɛn tirela nin encyclopédie in parfois on se trompe dans l'analyse d'un événement parce qu'on est resté figé dans le seul point de vue qui nous semble évident. C'est qu'à miiri ko problème min bɛ kunkolo camancɛ la k'o ju ta yɔrɔ ye sen tɛgɛ kɔnɔna ye voilà la situation donc experts ye solution minnu di cabale médiatique kɛlɛli la n'i y'u lamɛn solution fila de bɛ taa ka segin fɔlɔ ko fact checking ko ka information vérifier donc machine bɛ yen ni kunnafoni bilala i bɛ se k'a don o kɔnɔ a b'a yir'i ni tiɲɛ don ni tiɲɛ ni photo bilala a b'a yir'i ni photo montage don montage tɛ solution filanan min n'o bɛ taa ka segin kosɛbɛ o ye ko an ka fanga ka kunnafoni so wali gouvernement ka kunnafoni dilenw k'an k'olu makɔnɔ ka baara kɛ n'a risque dɔw de bɛ yan nin solution in tɛ guerre médiatique kunbɛli solution ye guerre médiatique tɛ kɛlɛ kan n b'a daminɛ u ye fact checking min fɔ an ka essayer ka appliquer Jeune Afrique ka article dɔ Jeune Afrique ye article dɔ publier ko les peuples face aux juntes au Sahel ko fulaw ni Sahel coup d'état fangaw ka kɛlɛ e bɛ taa nin information don machine jumɛn kɔnɔ ko b'a yir'i la ko tiɲɛ tɛ fact checking jumɛn bɛ nin déconstruire galon dɔ tigɛlen tɛ galon min tiɲɛ bɛ taa kɔrɔbɔ vérification dɔ sira fɛ o galon sugu tɛ galon bɛ min yan les choix éditorial kunnafoni di cogo galon b'o de kɔnɔ kuma min fɔra o tɛ a di cogo les mots choisis
Les juntes, pourquoi? C'est une délégitimation des régimes au Sahel. Beaucoup d'États qu'elle a Diaouya Fangao. Avec John Weleko les peuples, les terroristes. Donc, au lieu de dire les terroristes face au régime du Sahel ou bien aux armées du Sahel, on inverse la situation, les peuples face aux gens. Donc, mettre l'accent sur une lecture ethnique du conflit. Fact-checking, même des construits. Choix éditorial très compromettant pour nous. Je n'ai plus qu'article européen du malheur d'être peur au Sahel. Pour que fly Sahel la pour bonnet dans. Aïto au fanado, fact-checking, logiciel ou non, à la générale n'a même pas. Si ça permet de déconstruire ça. Il n'y en a pas. Donc, fact-checking fait mon démenti, oui, galon mon sur les réseaux sociaux. On est une technique. En plus de ça, qu'aux sources officielles d'ailleurs, c'est le gouvernement mais nous faut ani fanga comme média oui information nous dit voilà. Au Mali, comment le blocus de Jnim a permis à Sadio Kamara d'imposer ses hommes à Assimi Goïta. Mais je n'en fais qu'à titre vrai. Comme Mali kono, ko siterni Jenny Mindam na ko kara sawawe, sorasi nyamoro munu tumbe commandement na. Noé Assimi ka moro e ko Assimi olu, Sadio sera ko lu boy. Ka era ka moro bla lu placé. Ko sera ka keto. Bon, aïta ni fana donc fact-checking logiciel donc on a la génable a démenti tout mi quoi. Galon te fota kono. Comment faut-tu terme nous faire une dogolé no kuma kofe. Galon bi o de ko. Et bien fact-checking mais ko nyana ko. C'est un choix éditorial. Mon bien. Ko kala be ni nyamo fla ni yawanche. Parce que pour qu'une révolution réussisse, même à ça, la théorie des opportunités politiques dans les mouvements sociaux, il faut qu'elle soit sans fin, libre de pour qu'elle réussisse. Il faut barrer de bail. Fact-checking du même mini de construire. Ce n'est pas possible. Donc, mis une source officielle de ça aussi, il faut l'intelligence. Les informations, à voir le gouvernement, il faut qu'on ait bien Jamana Bekono pour que l'information équilibrée. Il faut qu'on fasse une fois. Sinon, on n'a pas d'ingrédients. Moi, je vais faire on n'a pas d'ingrédients. Moi, je vais faire pour que la barga kadouala, fanga tola kele kono. Faut qu'à dire mon min ko mo te fangal o tigi ka fo o tigi mana fo force mumbo wala mo même c'est la fo fanga maman so François Katin nous et ga meuda ku ka référencier ku ka gouvernement jamais pourquoi parce que nos forces drone c'est fini. Où est crédibilité pour aller au camp? C'est pas bon. Dans un contexte de cabale médiatique, vous allez dire que non, le gouvernement a dit ça, bon, c'est ça la vérité, prenez ça, partagez ça, ça sert à quoi? Ça résout quoi? Ok, le ministre a dit ça, le tel a dit ça, ok, après ça. Rien. Mais, rédaction privée de Woleka de Luma. Il dit code là. Luma a publié. Mimi Fanga et Bourdia a deux dons à publier en Alain. Impacté bien en Kala. Nikelem. C'est pas la même chose. Fanga a les sources officielles de l'information.
o ye formalité de ye mais a place ba tɛ cabale médiatique kɔnɔ ninnu il faut k'o de ka faamu ne ka jateminɛ en plus de ça source officielle remplacée don mun de la France 24 ninnu fɛ n'o de la o bɛ ka mal kɛ an ka jamana au lieu que ka kuma di ministre ma pour que o ka kuma di jamana marabaga dɔ ma n'o tigi est ce que i bɛ san kɛ i bɛ faransi ministre dɔ ye TV5 sanfɛ ou bien a ka dɔgɔ quoi k'a bɛ kuma na n'a bɔra u ka assemblée ko ninnu ni walima gouvernement yɛrɛ ka activité fɛn minnu u bɛna dossier ni fɛn ninnu kan k'u bɛ wuli u ye ko u bɛ ka kuma Sahel kan ou bien capitaine ou bien terrorisme kan jamais. Qui remplace le gouvernement Plateau nous sans faire? Ça, c'est les experts, entre guillemets, financés et adoubés par les services de renseignement. Mɔgɔw Sahel jamana marabagaw ni jamanadenw bɛɛ dusu kasilen don jɔnni kɔrɔ bi France 24 la ni diɲɛ bɛɛ voici Massi. Gouvernement kan ka fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ don b'ale de da kɔnɔ. Et il est payé gracieusement à la passage kelen plateau kan a ka ca ni Assimi sara un seul passage plateau un seul passage a ka ca ka tɛmɛ Assimi sara Chomsky ka livre ta ka la fabrication du consentement il est expert ou de clan Wassim Nasseri yiralen don comme un expert a k'a ye livre dɔw sɛbɛn u b'i dɛmɛ ka livre yɛrɛ publier pour que i ka yira comme expert de tel domaine université professeur b'a la ni dossier bi Afrique kan u bɛ na ni farafin dɔ de ye min bi cours di France université dɔ la mais lui il est le correspondant des services secrets français a bɛ sara ni kibaruya min bɛ nin jamana kun kan u bɛ fɛ thèse min ka valider o expert bɛ na pour que k'a fɔ ko nin hakilina de ye sababa ye c'est des experts fabriqués gouvernement kan ka fɛn o fɛn fɔ ni gouvernement y'a fɔ ni ministre de y'a fɔ barika t'a kuma o experts o kuma bɛ don olu de da olu de bɛ na plateau kan ce sont eux qui le disent mais anw ka jamana kɔnɔ on a des intellectuels, universités professeurs ou bien, experts ou bien, nous nous montons au passage pour que le Mali défend, pour que le Niger défend, pour que le Fénin défend. Alors, on reçoit le gouvernement qui sait que faut avec la position, l'université professeur, nous faisons la position donnée, la climat donnée. Moi, je vais un plateau quand, pour le plateau, ou bien téléphone là, l'appel, et il y a un cas qui est derrière. Mao mabi don wa don déjà il na mi fo parce que il kuma follow de il na kuma mi kan ko fo clé kele sa ni émission che ah bon ouais il bi jamana mi na il na kuma mi na il ni be de fo ka bla et moi ni one gomez et fenga ta wa fo vous nous appelez de tel pays et vous pensez que c'est comme ça ayo non non direct yeah c'est pas comme ça hein. Ils savent, ils viennent à mi-fois. Ils viennent à mi-fois, ou bien quelqu'un nous critiquer. Mais à moi, je vais à Faroka, à ne m'y mettre d'aucun, à ne m'y mettre d'aucun, au beurre nous t'es comment tu as fourré. C'est tellement organisé. Maintenant, on connaît une source officielle. Il faut que dire pas qu'à fort. Il faut que voir thème qu'à fort. Il faut que attention. Obéir le contexte maintenant, l'oublier. Voilà dans mon contexte. Dans le contexte, erreur de l'eau. C'est pourquoi je dis, on va essayer de logiciel interroger. On va barakeni, qu'est-ce que tu follow en alphabet, efficacité bala. Mais on va clé minabi à Djoro Kadoro. Oui, même il faut source officielle. En même temps, source officielle, il la journaliste ou quand tu boulot là pour barakeni source officielle. Mon colonel va comment? Au bas, il y a un café.
journalistes, femmes au bois comme des allégations, ça veut dire directement, ou des chiens, ou des vérités, ou des faits établis. Pour que ça soit considéré comme simple allégation avec une vérité absolue pour imposer. Ça provoque quoi? C'est que, Chomsky dit, la division morale du travail. Les responsables connaissent, communiquent les faits, les journalistes se relaient pour l'essentiel. Enfin, au débat, donc, vous le communiquer pour les journalistes. Les journalistes, alors, femme, il mis fort au flâner. Tu n'es plus un journaliste, ni professionnel, rien. Et donc, ni crédibilité, c'est comment il n'y a aucune efficacité aussi là. En Balmao, ni quel mimbi ka foko kabal médiatique. Ali kene munumbi ka sigi. Sigma, Wartem, Dirpa, Maison de la Presse. Ça c'est très bien. Ni à Danema, ou qu'on a gouvernement impliqué. Ou qu'on a son gouvernement qui a impliqué la Keneka. Le gouvernement qui a impliqué la Keneka, ça doit être perçu comme une initiative des journalistes et des fêtières. À la question pour Maison de la Presse, il n'y a pas une moyen qu'à leadership de Maison de la Presse. Allah sera au tête sans faire ou de Kangaïra. Pour Maison de la Presse de Kaïnitiel. Mais jamais, et Kawartem invité, Amakou invité, mais jamais invité le gouvernement. Le gouvernement qui a fait au fin à Kanga de dire parce que l'ou yéli qui est en paternité de ta gouvernement et directement l'image du gouvernement sera associée à l'efficacité de l'Ouest. Ne veut pas faire un vol que le m'a fait tourner. En plus de ça, Macron a procotora a France 24 ni RFI nous pour Francica guerre informationnelle qu'elle Sahel contre la Russie. Montoura directement aux médias nous communiqué avec Macron sur ça. Alors que Macron de Boussara ou oui une barre de là sans calotan. Mais comme Macron te fait calama a boulot de poi a yera nyinam jamanyam. Ou ta tega fara klo koro krefe. Il est que nous désolé, il sait que t'as une console photo. Parce qu'il nous faut les moyens. À vous qu'à plan B, à vous discréditer. Maintenant, le gouvernement a invité les fierté. Il faut qu'à le gouvernement ait référencé l'information pour là. C'est dangereux. Débat dans le réseau France Média Monde, Macron de Boussa. Allez, il faut qu'il y ait un fois par an. Après, il y a primature budget et ça. Après, il y a le présidentiel budget. Il y a le réseau. Il y a un budget à la ça. Mais Macron, il n'y a pas de critiquer. Mais il y a un blâché, il n'y a pas de ce n'est que ça. Donc, notre proposition est mise à cet effet. Pour terminer, ne dire pas nous, le gouvernement a fallu doubler pour renforcer. Parce que, journalistes, sous mon pays, pour terminer, dire pas nous, ils ont d'excellents journalistes, excusez-moi. Ils ont des journalistes très très compétents. Mounumbi, Baranyado. Mais moins qu'au problème de. Né Jamana fin là.
dugu jɛ o jɛ jamana journaux ne b'u san k'u kalan ne ma jamana si ye min ka journal qualité bɛ essor sanfɛ a tɛ ko n bɛ ko je suis un malien n bɛ ka n ka jamana fɛ a tɛ qualité jamana kelen pewu Tunisie olu ka imprimerie qualité ka ɲi Mali ta ye mais contenu du temps en fait. O ye mun ko fɔ moyen c'est comme an ka jamana dɔgɔtɔrɔ u ni jamana tɔ ni dɔgɔtɔrɔw a tila bɛɛ ka kodɔn ye kelen ye mais minɛn min bɛ dɔ nin bolo i b'a sɔrɔ a kan ka dɔgɔtɔrɔ bolo o de la mɔgɔw bɛ taa jamana wɛrɛw la k'a furakɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ ye hali ekɔli kelenw kɛ i bɛ taa sɔrɔ hali an ka dɔgɔtɔrɔw de tun ye a kilasiw premier mais moyen ko bolo donc l'État jamana tɛ se k'a fɔ ko ale ka souci ye guerre informationnelle kun bɛ di ye pendant que médias publics il manque de moyens kuma bɛɛ kan ka fɔ moyen ko moyen bɛɛ tɛ nafolomugu ye baarakɛminɛ baara condition gɛlɛya man ka sɔrɔ o kɔnɔ et en plus de ça ne ka faamu na jamana gouvernement ka ORTM ka liberté éditoriale d'où il y a des professionnels. C'est vrai, le ministre de la communication doit de là qu'à faire ORTM mɔgɔw ma ko hey min bɛ fɔ a y'o sɛbɛn a banna a ye professionnalisme ko kuma in bila gouvernement ka position de nin ça n'évolue pas ils doivent se rendre compte que an bɛ contexte min kɔnɔ ka ORTM ŋɔnɔ minɛ walima ka essor ŋɔnɔ minɛ liberté de essor yɛrɛ bolo ka tɛmɛ ORTM kan ka ORTM ŋɔnɔ minɛ ko ka baara kɛ fɛn dɔ la ça c'est pas a tɛ ɲɛnabɔ ten dɛ a tɛ ɲɛnabɔ ten ils ont des cɛkɔrɔba sages bɛ yen journalistes professionnels bɛ yen minnu bɛ se ka baara kɛ u ka liberté éditoriale bɛ yen mais limite dɔw bɛ yen i n'a fɔ jamana bɛɛ bɛ kɛ cogo mais o kana kɛ i n'a fɔ fɛn sugu dɔ dogmatisme sugu dɔ ça c'est pas bon ne ka jateminɛ. En plus de ça, DIRPA bi kalo conférence de presse min kɛ baara ɲɛnama de mais ne bolo au lieu que DIRPA ka yɔrɔ la kalo journaliste dɔw ka taa wele DIRPA bɛna point de presse de kɛ ne bolo efficacité t'o fana la mun kan ka bila o place la ne ka jateminɛ na u ka o conférence min kɛ DIRPA siège la point de presse ou k'a yɛlɛma k'a kɛ conférence de presse ye kalo maison de la presse ou DIRPA ɲɛmɔgɔ bɛ na journalistes bɛ question poser il les répond impact b'o de la ka tɛmɛ a bɛ ka kɛ kɛcogoya min na an bɛ waati min na ko sisan ni question nana question min bɛ don sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna la a bɛ yira a tigi la nin yɔrɔ relève du secret de défense an tɛ se k'an da don nin na c'est tout impact min b'o la ni journaliste min ko n tɛna o kɛnɛ kan ni 1000 ma di yan 2000 ma di yan e ka bɔ yen jama tɔw bɛ informer i bɛ n'a ye rendez-vous salle kɔnɔ journaliste 200 bɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ yen gratuitement qui ont besoin de l'information et non de l'argent ou d'un gardien. Donc ça c'est beaucoup plus crédible, ça sera l'occasion, interaction qu'a fait, armée de communication, ani professionnel des médias en Union entière. C'est tellement crédible, c'est tellement un espace riche, peuple n'a pas sur la mis impacté qu'à beaucoup, médiatiquement et même opinion sans fin. Gouvernement en présidentielle, primature, quand cellule de communication B à Nyamorobe. Présidentielle, cellule de communication B à Nyamorobe. Kalo, Rufana Karankana, maison de la presse là. Conférence de presse là. Adam Cham tombé, et non, Racine Cham tombé, rendez-vous avec Koulouba, allez tomber. Kalo, chien.
question fin du gouvernement qui a barré au camp, président qui a barré au camp, on a des situations nous. Question me posée, il répond en français et en bamana. Hali dire pas qu'à conférence, il y a d'anema. Au cas primature ni présidentielle de 40 ans. Les deux cellules de communication de la primature et de la présidence. Quand il y a un là, à Kanakel sera un civil. Quand communication préparée qu'à dame sur toutes les questions de l'air. Au bout d'un moment, il faut pouvoir répondre. Impact oui, au lieu là. Donc, au civil, au cas comment il sait que Taïro Djanga Temer sera séquent. Mali sera de l'aimer d'Adéni, ni Maran Kafo, ni Maran Kafo, ni Fo, ni Miketa, etc. Allez, Claude Jatela, il y aura un assez Kafo. Ah, dit civilement, trouvez un civil. Primature, cellule de communication, il y a un robé. Koulouba, cellule de communication, robé. Trouvez un civil. Au de 40 conférenciers animés. Donc, au Tigui Manafli, les militaires ont toute l'attitude pour corriger ce qu'ils disent. Mais comment qu'on a erreur de la mort non, il faut, etc. Donc, il y a une excuse, il y a toujours une excuse. Dire pas que c'est comme bon, pour vraiment une communication avec eux, mais comment corriger. Mais ne dire pas erreur de lui, conférence directement à la Kankisi, nous on fait la dôme. Donc, nous pas corrigé. Ça, c'est directement l'armée. Directement l'armée. Ni fli boro la moi je sais à quel point donc de comment qu'on fait le quoi. Ali présent est comment donc faut fili là. Comment tarara jamana là. Mais faut pas qu'il y a faut que du moment on nous erreur comment le tara pour transformer comme manga ou là il doit être sanctionné tant que vous mourrez là personne ne pourra s'assumer. Personne. Donc, pour que dans les sujets clôturés, quand on y aura qu'on a, fanga comme média ou ni privé ou quand on a dit que t'es gagné numéro. Pour lui, tu sais qu'à fin d'offre, privé ou tu sais qu'à. Donc, partage de l'information. Parce que on est complémentaire, mais cette complémentarité là, avec radio, ça c'est clair. Et en même temps, Wartem Kanka mi fara bolo dans la nave Foussa, Wartem Kosoba. Vous voyez le débat public. Kata débat qui est Mali Université sur la guerre informationnelle, sur la lutte contre le terrorisme au Sahel. Universités privées ou pays qui seront tellement fiers d'accueillir ça. Universités publiques ou pays qui seront tellement fiers d'accueillir ça. Faculté. Ka expert ou les comment douma débat que kanani morouye fana qui sont pas d'accord mais on va critiquer critique constructive comment faut là au côté ça renforce la crédibilité et puis l'interaction là n'a pas beau de l'accompagnement bête et en même temps la question dit étudiant contribution question ka claque à boîte a ko damne aka claque à impact évaluer à ka Ambalmo. Biennale même à Ketomoktu. Occasion du monde au Tembolo, qu'un débat public ici sur la guerre informationnelle contre les Sahel. Un débat public. Qu'à région, professeurs, étudiants, lycéens, experts Mounoubé, les participants, qu'un débat qui est ici, qu'à animer. Ça sera une très bonne émission. Le journal qui sort, vous savez que la rubrique pourra créer chaque semaine ou un thème d'auteur français au cas d'enfants sur l'espace Sahel. Et pourquoi ce conflit dans le Sahel? Pourquoi ce terrorisme? Qu'est-ce qui est derrière? Quels sont les enjeux? Au rubrique B, chaque semaine, vous traitez nos articles pour
aw ni média privé minnu bɛ contacté la olu b'a commenter ka analyse k'a kan réseaux sociaux minnu bɛ débat public animé olu b'a commenter ka analyse k'a kan aw k'o fana kɔrɔbɔ an k'o fana ye papier kɔnɔ. Donc voilà ce que moi je peux dire. Médias publics ou ni fɛnkɛw bɛ se ka min kɛ jamanadenw ka kan ka min kɛ ka se ka nin bɛɛ accompagner o de ye k'a fɔ an ka opérateur économique ni fɛnkɛw u ka marché di presse ma an ka n'an jigi da gouvernement ka fɛn bɛɛ la opérateur économique société baw olu bɛ se ka marché di presse ma presse minnu engagé len don a kɛra public ye a kɛra privé ye pour que u renforcer. O bɛ kɛ aw yɛrɛ ka hɛrɛ de kama parce que olu bɛ ka fɛn min kɛlɛ o kɔlɔlɔ jɔnniw ta dɔ bi citerne tigiw sanubɔlaw entreprise tigiw olu de a kun ɲɛna ko sɔrɔdasiw de kun b'o dɔn mais bi opérateur économique kun b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan commerçant kun b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan donc vous devez penser à cela. Il faut que jamanadenw k'a dɔn ko jamana attaqué len de don. Jamana attaqué len don ni mugu ni kisɛ dɔrɔn tɛ terroriste dɔrɔn tɛ kunnafoni jugu fana sen b'a la. Il faut que jamanadenw ka comportement ɲuman ta ka ɲɛsin o kunnafoni sugu ma. Kibaruya jugu a bɛ fanga contrôle la a bɛ armée contrôle la an b'a ta k'a jɛnsɛn parce que n tɛ fanga fɛ. Il faut que an ka conscience sɔrɔ an si ka kɔrɔbaya o ma. Nin yɔrɔ la n bɛ fasoden ɲuman dɔ fɔ. Serge Daniel, c'est un patriote. C'est un Alaji. Wallahi, Serge Daniel, c'est un patriote. Ma frère. Nous devons soutenir les Maliens. C'est-à-dire, il y a eu là pour avoir dans la dernière année de Bénin. Bénin coup d'État. Et Serge est un coup d'État qui est pas au Bénin. Tentative de coup d'État mais tout même mal là. A comment ka publication sur mes kër Malika. Malika mi yɛrɛ sɔrɔsi ma bɔ ni bɛrɛdɛmi kan kɔnɔ marifa ma ta rien mais a kun bɛ ka publication sugu min kɛ o la e k'o lajɛ ala kan ko armée divisé len don a donna ta bɔra ta k'a sɔrɔ sɔrɔsi kelen ma kuma hali sɔrɔsi kelen mais Bénin armée divisé len don kuma dama kun tɛ bilen dɛ mugu ni kisɛ de tun bɛ yen est-ce qu'il a parlé d'une division dans l'armée? Mais il va donc Bénin armée divisée len don hali Chia kan il ne parle jamais de ça parce que c'est son pays. A bɛ min fɔ kumakan jugu la ni ɲuman don a kun kan k'a fɔ Bénin. C'est un patriote. Donc a ye leçon de patriotisme de di faden sago dɔw ma minnu bɛ k'a dɛmɛ a ka baara la. An b'a fɔ yan. Donc voilà n bɛ se ka min fɔ guerre médiatique kan en attendant qu'an ka dernier sujet kɛ n'a sɔrɔ question bɛ yen oui oui. I da sera cabale médiatique. Tɔgɔ Kébé oui. Cabale médiatique i ko ko France 24 ni RFI olu bɛ ka waleya min kɛ yalima ne ka ɲininkali min est-ce que ORTM bɛ se ka na ni contradiction vu que e yɛrɛ kumanu ka budget ko kan et puis olu ɲɛsinnen don anw de ma ɲɛsinnen tɛ directement Faransi kɔnɔna ma i bɛ taa sɔrɔ télé wɛrɛw de bɛ France 2 n'a ɲɔgɔnnaw maintenant ɲininkali ye mun ye i da sera média confédéral ma est-ce que olu kan ka baara kɛ taabolo jumɛn de la reproche mun kɛra an ka média public la olu kan ka don ɲɔgɔn na jan kɔnɔ la efficacité en tout cas pour que ka se ka nin ko ninnu ɲɔgɔn kunbɛn. Voilà an balimakɛ Kebe ye ɲininkali kɛ ko tubabu média minnu bɛ ka an ka jamana kɛlɛ ni kibaruya jugu ye se min b'u ye an ka jamana kunnafonisow ye donc AES ye télé kura dayɛlɛ an bɛ se ka mun fɔ olu ye min jalakili kɛra ORTM ninnu na olu bɛ se ka kisi o ma cogo min
Moi, je pense que moyen de long terme. Bibino, Ouartem, RTB, RTN, Niger Télé, Malita, Burkinata, moyen, problème B, moyen, c'est vrai, moyen quand la Douma. Mais, en plein de situation, il y a moyen à justifier. Voilà. Parce que, au lieu de l'amener d'eau, femme belle, Mali femme belle, ou c'est la fleur ou la main. Mais là, même au boulot, à tes Mali, tu es social comme ça. Ça, c'est une évidence. Mais là, au boulot, à tes Mali, à la social. Audience, au boulot, à tes Mali, à la là, à tes Mali, tu es social. Moi, même au boulot, à tes Mali, tu es soyez, à tes Mali, à la social. Ça, c'est déjà très important. En boulot, en boulot, tu es bien quand enfant, en a jamana donc quand enfant, moi, pas. Bien quand femme ou pas, voilà, dans ma parole, il y a un massé. En même temps, on va y aller avec Jamano. Ne bolo bara quelque chose. Ouartem, moi, nous, Burkina Télé, Niger Télé, au lieu de journalisme, minkala. Bien que bara qu'elle a non blé. On me la guerre informationnelle, des informations, nous, manipulation, nous. Avec la école de journalisme humain. À Kalawate, à module fouti, que du Kala, qu'on a fait du jour de la Jamana qui est la. Ce sont des choix éditoriaux. On a fait des jours de l'eau. Comment on peut utiliser? Imagine mon meilleur. Il y a des gens qui ont pour lui. Où il y a de beaux pour développer à leur niveau. Ou dans le droit, non? Avec les services de renseignement. Comme ça que ça se fait. Même comme moi, tu fais d'abord, ou tu fais pour un logiciel, là en cause, interroger jamais. Vous faites un tour au journalisme classique des cas. Ce qu'ils appliquent, c'est un journalisme classique, pur, ça veut dire d'une pureté académique rigide. Ah, tu vois, non. Ça, c'est fait pour informer. Ce n'est pas fait pour répondre à un défi dans le champ informationnel. Tant que vous m'avez évolué, Kabo de Kan, attigné le mot. Il y a un milliard de mouvements. Chaque semaine, milliard de budget de tant que le choix éditorial m'a changé. Moi, je ne demande pas cadeau désinformation, de manipulation, non. Mais ils doivent évoluer. France 24 nous dit que nous sommes mitigés. À Galaïka, à contraire la voix. Mais Hakli, le monde n'a pas de fameux manipulation qui sont derrière. Voilà. Donc, à essayer de le croire, en même temps, il faut faire un barak qui est trop modernisé et en même temps, enquêter nous. Pour le multiplier. Pour que l'information ni débat fanga boyan ni émission taw. Émission taw be se la ma, en chama be se la. Na uga ensemble là en account. Au courant de quoi tu vas aucun faut les problèmes. Mais au cas où basique information ani débat ani enquête. Donc au de na fa ka bon ko sebe à télé nous sigira défi mi ñena wali comme ni formant nous débit c'est pour répondre pas les autres formats. Voilà. Des questions arrêtées en temps sujet là-bas. Sujet là-bas au bout de l'équipe on a jamana be dans pour mina politique ko ça. La kana baliya ye problème chamo wili carburant ko gɛlɛyaw o carburant ko gɛlɛyaw nana ni gɛlɛya caman wɛrɛw fana ye an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya caman don a nati o la an y'an to o kɔnɔna la an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko jɛkulu dɔ sigira sen kan
au jɛkulu o coalition des forces pour la République ko fanga dɔw faralen ɲɔgɔn kan c'est-à-dire fanga min don a tɛ ko jamana mara fanga c'est-à-dire jamakulu faralen ɲɔgɔn kan foroba fan jamana dɛmɛni kama tubabukan ka gɛlɛn kuma saba de bɛ nin tɔgɔ in kɔnɔ coalition des forces pour la République. Il y a d'abord la coalition, les forces de la République. Comment Munundo, comment Wala Leonte, comment Tonéon. Coalition est fait un faralé Yoronka. La Nini Kelekama. Oh, coalition des forces humaines, forces religieuses, forces armées, forces religieuses, forces sociales, forces républicaines, forces démocratiques, forces naturelles mouillées. Quelle est la nature de ces forces? Ce n'est pas défini. Pour la République, quelle République? République du Mali, République laïque, République islamique, République fédérale. Quelle République? Là également, il y a une confusion totale. Aux confusions, nous pouvons interpréter Tchoumi. L'interprétation est personnelle. Ça peut correspondre comme ça peut ne pas correspondre à la réalité. Nous pouvons interpréter Tchoumi. O de ye mɔgɔ sugu minnu faralen don ɲɔgɔn kan force sugu kelen tɛ parce que a porte-parole ye kuma min fɔ RFI ni France 24 kan o b'a yir'i force armée b'a la force armée sous forme de rébellion b'a la force armée sous forme de terrorisme b'a la force politique débat. Donc, l'interprétation, c'est peut-être pourquoi on ne définit pas, il s'agit de quel type de force. Et au Djamakulu Kafolé Nofana, ils n'ont pas la même vision sur la République. Certains sont pour la République islamique, d'autres sont pour la République laïque, d'autres sont pour la République fédérale, d'autres sont pour la République unitaire. Sous quel intérêt? Mais va interpréter peut-être qu'un blanc au milieu de son âme. Okma, John Nebi, Koulin comment? Qui sont-ils? Pour le moment, mon offre là des trois fois. Mon père, Imam Biko, ami Etienne Fakaba Sissoko, n'allait des mouvements reconnaissants, ani Aliou Boubacar Diallo. J'ai au mouvement ADP Maliba. Donc ADP Maliba, le gouvernement kono faut assez 600 ans. Voilà. À présent d'honneur au bé Kouloura kono. Mais autant qu'on l'a dit jusqu'à présent, Imam Mahmoud Biko Makuma, quand Fouambala, ou le mental, comment me fera Nedo. Pour le moment. Donc, peut-être que c'est une question de stratégie. Aïe, Kassam Mina Abada, Obiba. Naya Mina Abba Kono, Ohaga. Quoi qu'elle n'est pas sauvée. Mais, Wassim Nasser Kindellaka, mɔgɔ minnu bɛ kulu in kɔnɔ ale tun delila k'olu tɔgɔ fɔ Etienne Fakaba kulu sigilen ale yɛrɛ nana o France 24 kelen kan kulu in kɔnɔ mɔgɔw ka dɔ fɔ a la IAD ka mɔgɔw b'a la FLA mɔgɔw b'a la parti politiques minnu cira olu b'a la ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kaso la olu dɔw b'a la syndicats olu dɔw b'a la diinɛmɔgɔw société civile en un mot o b'a kɔnɔna
Or, bi, communiqué d'adhésion, on commencera pour nous faire. Nere terike, Hussein Amio Guindo, parti Podem présent. Allez communiquer Blabi, arrête voilà. Ancien parti. Kafo, voilà, ancien parti. Kafoko, Djekouloumi Sigrako, c'est une initiative sous l'égide de l'imam Biko. Donc, lié au comment analyser, peut-être Neba Bissi, Kafo, comment il croit peut-être imam Biko ka Hakinado. Donc, mi au Karasaoge, comme Roto Wele, Kana Hakanaï. Bon, pourquoi Étienne, porte-parole d'un mouvement dirigé par l'imam Biko? Peut-être ça peut être une stratégie. Moi, imam Wele, comme c'est quelqu'un, l'islam radical, et qui a dit donc s'il a comme porte-parole quelqu'un de confession chrétienne, donc on veut hypothéser Benjila, car à imaginer renforcer la communauté internationale. C'est la cause. Je ne dis pas que c'est ça. C'est la cause. Donc, vous êtes dans le allez sonner nos CFR comment, et puis avec moi où il est au Kafara, CFR. Bon, Djamakoulou moun ton folle influencer. Est-ce que ni Djamakoulou kofe? Dememba ou be nous na Djamakoulou wara ou tchèl. Ni moïda qui miri, à côté tableau la djel. Kosobe. Donc, il y a des gens qui ont été Djamakoulou du management, secteur du management, domaine du management. Moura ou be so, Katouko. On va poser cette question. J'ai voulu annoncer à mon forum de recherche d'année. Je suis sûr et certain à ta publier Fio. Faut les numéros fait trop pour la fois qu'à soit où elle est quand il est. RFI est encore pour les matchs, pour lui a confirmé. Comme à quoi d'homme à son doigt. Donc, Serge Chanel comme au mouvement, c'est une fusée à plusieurs étages. Oui, métaphore. C'est-à-dire une comparaison sans la présence d'un outil comparatif. Avec Mouira, avec stratégie de confort, stratégie ni phase, à phase où il y a étape par étape. Étape où il y a terrain là pour que le ballon passe. Là, c'est à l'heure de la fin, on va décomposer le voile. Tant qu'on m'a décomposé, c'est la taille la ligne de l'eau. Là, c'est à l'heure de la fin, on va détacher le voile. On va déjà regarder, parce que nous, quand on fait une mission, sera dans le lieu de relais passé, fin, il faut atteindre cet objectif final. Donc, ça veut dire que c'est un mouvement très bien structuré dont les actions seront coordonnées. Et ça ne se fait pas en un seul coup. C'est graduel. C'est échelonné. Ni phase d'obé, nos bananes, ou bien boy, phase d'obé tout là. Phase d'obé tout là. Ça, si c'est ça, parce que je l'ai annoncé, si c'est ça, ça veut dire que ce n'est pas un mouvement à minimiser. Il faut être éminemment un stratège pour pouvoir comprendre ça, concevoir un mouvement et pouvoir opérationnaliser jusqu'à terme. Ça veut dire que fin fitinité, je m'appelle Gamado, c'est la fois ni quand appliqué. C'est vrai là. Tu n'es pas c'est la quête. Lui qui c'est des hauts professionnels qui doivent mener ce mouvement. Ce n'est pas à minimiser. En plus de ça, j'ai voulu une mouillini.
an y'u ka kuma fɔlɔw kɔni lamɛn u ko k'u bɛ fɛ an ka sigi démocratie fanga kɔnɔ ça veut dire élection président ka sigi kalata la pour que an ka segi ordre constitutionnel la o kɔrɔ ni fanga in nin bɛ bɔ yen ça veut dire que ça risque d'être un mouvement insurrectionnel pour renverser un pouvoir. Ça risque de devenir ça. Et cette revendication-là, il faudra valider de l'analyse. Maintenant, ni Fanga Boraï, qu'est-ce qu'ils vont faire? Quel projet politique? Il faut faire Thomas Okapuma. Ou beaucoup de minimi qui ont porte-parole Etienne Fakaba, la protection des populations, le rétablissement des libertés fondamentales, rassembler les Maliens, dialoguer avec les FLA, Koufa et Yann, dans le respect des principes intangibles de la Constitution. Or, ni fama bina, ou bien baran minimi ke, ko ka malidenw lakana jamanadenw ka hakɛ min minɛnen d'u la k'a segu ma n'o ye parti politiques sigi u nɔ na ka liberté di jamanadenw ma u k'u hakilina fɔ u kana taa kaso la ani liberté marchew ni association ka fɛnw ka bɛɛ segi ko ka maliyɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ka fɔ kɛ jamana bɛ se ka lafiya cogo min ani rebelliw bɛ sigi o la ani Koufa ni Yad bɛ sigi o la nka k'o bɛ kɛ Mali ka kɛlɛya bonyani kan bon n'i ye nin hakilina lamɛn i b'a dɔn ko ninnu ti nin tɛ jamana an bɛna jamana problème minnu n'an bɛ k'olu kofɔ bi olu ɲɛnabɔli kuma tɛ nin nin ye an bɛ jama mobiliser cogo di f'i ka ninnu jamakulu a population lakanabaliya bɛ aw min kan an bɛna o lakana donc a ye d'an na aw minnu ka partiw cira a ka association ci aw minnu tɛ se ka kuma n'aw ma taa kaso la a ye d'an na n'an nana an bɛna nin bɔ yen mobilisation de ayiwa marifa bɛ aw minnu bolo a ye d'an na n'an nana an tɛna ninnu ta ɲɔgɔn kɛ an bɛ sigi ka kuma a ye d'an na donc tu vois ils cherchent, c'est des éléments fédérateurs. Pour que la Jamaka, Danaya sort, mais qu'en famille. Mouvement me fait la kele, qu'est-ce que dit? Il faut faire un euro famille. Il va comment qu'on nous y désobéissance civile. Ou bien les Maliens ont fait la désobéissance civile qui est encore au Cameroun, qu'en famille là-bas. Cameroun, famille. Wa o wele kelen u b'o da sɔrɔsiw ye o wele kelen u b'o da magistrats. Donc ça c'est un schéma insurrectionnel qui peut être aussi très très dangereux. Est-ce que chance dɔw b'u bolo ka ɲɛ sɔrɔ ko in les chances de réussite? Dans les mouvements sociaux, théorie d'Obé qu'on appelle la théorie des opportunités politiques. TOP. On veut m'y là. Ninja Pulusugu Wilili. Et n'a pas un mouvement insurrectionnel. On sait qu'il y a guerre civile, on sait qu'il y a Jamanadion Mourutili et Kafamabi, on sait qu'il y a rébellion, on sait qu'il y a terrorisme. Au Pulusugu Wilili. Wala développer li u ka baara ka ɲɛ u bolo wala ka tiɲɛ u bolo i b'a ye k'a fɔ o gulonnen don jamana yɛrɛ bɛ situation min na politique sira fɛ l'environnement politique en condition o fana kɔrɔ ye di dusukasi ani frustration mɔgɔw la o dɔrɔn tɛ opportunité ye min b'a to révolution bɛ se ka
quel succès. Il faut que système politique fana opportunité dɔ de di min b'a to kɛlɛ bɛ se ka jaabi dɔ sɔrɔ. Maintenant an diminen don dɔrɔn an murutira. C'est pas une condition de succès selon cette théorie. Théorie développera mɔgɔ min fɛ n'o ye Taraw ye ale ye fɛn dɔ fɔ. Les gens ne se révoltent pas seulement quand ils sont opprimés, mais quand ils sentent qu'ils peuvent gagner. Mɔgɔw tɛ révolter dɔrɔn parce que k'u tɔɲɔnen don. Mɔgɔw bɛ révolter n'u y'a dɔn k'u bɛ se ka se sɔrɔ u ka révolution. Donc o opportunité bɛ se ka kɛ mun ni mun ye min b'a to mouvement contestataire bɛ ɲɛ sɔrɔ. L'instabilité des élites. Jamana marayɔrɔ kunda ni bɛn tɛ yen wala ni kɔgɔbolo pɛrɛnnen don. C'est une opportunité politique min b'a to révolution a bɛ se ka sira sɔrɔ. Quelle est la capacité ou l'incapacité de l'État à réprimer les contestataires? Ni se bɛ fanga ye minnu bɛna fɔ u bɛ wuli a kama ka tasuma da u tɛgɛ kɔnɔ walima ni se t'a ye ka tasuma da u tɛgɛ kɔnɔ. Ça aussi c'est une opportunité. Donc ni se bɛ fanga ye k'o kɛ a bɛ mɔgɔw siran contestation ye mais ni se tɛ fanga ye ka réprimer c'est une opportunité qui peut être une condition de succès de la révolution. Savanant, l'émergence des alliés influents. Mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka muruti n'u ye dɛmɛbaga sɔrɔ fanga bɛ mɔgɔ min, politiki tɔn min fanga b'a la, diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ fanga b'a la, jama b'a kɔ, walima jamana dɔw ka dɛmɛ. Ça veut dire que au mouvement sourd, il faut faire attention. C'est une opportunité qui peut conditionner le succès de la contestation. Or, en fait, les cas méconnus, cette opportunité est réelle. L'imam Diko est une force socio-politique majeure au Mali. Morodo il n'a pas de force, Morodo Tegelenoal. Alsa Auta Mami. À la dimension, vous le savez. Lui, quand il parle, à comment il y a chine de Mohamouma, on est. À comment il y a chine de Malien Bel. Mon nombre d'années, au lieu de courir ou pas, il faut y aller. Qu'est-ce qu'il y a? Il faut y aller. Mɔgɔw de b'a kɔ qui sont acquis à sa cause avec un min kɛ tiɲɛ do o tiɲɛ tɛ o ɲuman do o juguman do o ils s'en fichent. Ou mɔgɔ dɛmɛ c'est ça en réalité. C'est pourquoi ils parlent de quelque chose qu'ils ne savent pas. Mali kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ d'une telle envergure a tɛ se ka bɛn cogo sugu dɔ la. I b'a fɔ mɔgɔw b'a mɛn a bɛ se ka bɛn cogoya kelen pewu de la. Cogoya tɛ nin sira ye. I bɛ k'a faamu. Anw ka cas la jamanaw fana bɛ yen n'o ye les puissantes institutions étrangères minnu bɛ sɔn ka wolo don mouvement in jukɔrɔ. Bafatigiw b'o la, Algérie bɛ y'o la, Mauritanie bɛ se ka y'o la, Côte d'Ivoire bɛ se ka y'o la. France bɛ se ka y'a la, arabu jamanaw bɛ se ka y'a la, peut-être hali États-Unis bɛ se ka y'a la, Irisiw kɛlɛli kama. Et avant-dernière condition, opportunité politique, ça c'est les changements dans l'opinion publique. Jamanadenw hakilina a tɛ to yɔrɔ kelen. Sini u tɛ nin fɛ. Transition daminɛ jama min tun b'a kɔ o jama bɛɛ t'a kɔ bi. Dɔw ka leaderw bɛ kaso la olu ye hakilina changé.
Yurugurugu kɛlɛli sira kan sen dara marché dɔw kan o tun ye dɔw baloda ye olu ye hakilina change dɔw bɔr'u place la olu ye hakilina change. Ça aussi c'est une opportunité politique pour les mouvements contestataires. Et enfin, la légitimité des revendications. Vous avez dit qu'elle a mis nous qu'elle a donné un gros boulot à main. Les conditions là-bas, demandons à qui changer l'île, à ni revendication, légitimité, au gouvernement ou qu'un narratif de oui, donc, moi, il faut. Et là, les médias ont été mobilisés pour cette bataille. Et déjà, ils ont le soutien bienveillant du réseau France Média Monde, RFI, France 24, ni parti politique ou militant ou les autres comme, et même certains prédicateurs religieux. Autre point, à y mettre Moutaratal Fanaka texte de Soro. Qu'au militaire nous radiera pour tentative de coup d'État, nous avons le dossier de la Cour suprême saisi pour que pour le défendre. On est sur un terrain judiciaire, mais attention. Moutaratal est un homme politique, en plus d'être un avocat. Nous avons les dossiers sous défense. C'est très sensible. Tout porte à croire qu'il pourrait en tirer des avantages politiques à la faveur de son parti, de son mouvement politique d'appartenance. Nakera, c'est faire une économie. Là, ça place les problèmes à un autre niveau. Surtout, les militaires concernés sont une autre histoire dans l'armée. Ça aussi, c'est extrêmement sérieux. C'est pourquoi il y a une proposition militaire de réforme. Jamana Kanda a interdit avocat politique là, à un dossier défendu de son assiette concernée. L'État doit amener cette réforme. Vous prenez Mina, c'est très dangereux. Très très dangereux. John Bissé a fait un dossier défendu. Personne. C'est un avocat. Peut-être qu'il ne défend même pas ces dossiers pour que le résultat sera Kirila. Parce que ça joint deux combats qu'on ne peut pas dissocier. Les combats judiciaires et les combats politiques. Parti où Chili procès. Moudara Kunti procès gagné c'est un combat politique dans les tribunaux parce que parti où pour activité sur la guerre et il est en train de faire son combat politique dans les juridictions. Donc c'est là, oui, ça y arrive. Mais c'est très dangereux. Mais c'est comme il faut. Donc, quand comment on tient, nous avons fait nous faisons gérer tout. Moi, je suis mangana. Je suis comment faut quoi la mine. Nebolo. Jamana Kamula. Les écouter ne veut pas dire qu'en son nom, les écouter pour savoir leur intention. Les écouter pour savoir comment une mouda, avec quelle est du parce que politique quelle est l'île nous sans faire au chien dégalé tout. À savoir où est nous ayons ce rôle tabalé pour nous. Au dernier fois. Donc, Jama kon me bolon kono ko fa ambe sabi auta donc kele kumere mimbe ka fo o e pour que kan nadi kele kumere era bita fo taballe ka be ka bier botel bi kera fa wa mi fo ka talo ka kuma su be ni du jara o kala ta micro lam
ɲɔgɔn bomarde la donna tan fɔlɔ ta o kɔfɛ u taa bɛn a la u bɛna gouvernement dɔ sigi ka aw to bɔlɔn ma aw ka M5 ko san y'aw ci polisiw y'aw ci ayiwa M5 fana tilala ka aw mago sa ka fara aw donc o ye ne ka faamu ye maintenant jamana kan ka fɛn min éviter absolument o dɔw bɛ se ka kɛ mun ye ka jɔn i kɛlɛ ɲɔgɔn na jɔnmɔgɔla ye kara ye bamananw don faut jamais minimiser ces genres de situations mɔgɔ si t'a dɔn fɛn min bɛ se ka bɔ a la faut jamais le faire kuma min fana bɛ lakale faama tulo kɔrɔ kana bɛɛ lamɛn non kana ninnu jate kana kuma ninnu fɛ a kɛ tan i bɛ nin fa i bɛ nin datugu ta i bɛ nin kɛ faut pas tout écouter an ka généraux duuru faut pas tout écouter ça mɔgɔ caman bɛ na a y'a kɛ tan kana bɛɛ lamɛn siya yata bara i ka film n'i y'o lamɛn k'a faamu o ye film in filɛbaga ka ca mais a faamubaga man ca i b'a dɔn jamana bɛ mara cogo min fangaw bɛ bin cogo min i b'a faamu Kaya Magan dalen bɛ a ka lakanabaga minnu na olu nana fɔ a ye ko kɛlɛtigi bɛ janfa n'a kɔtɔ la parce que siya minɛna a kan ka di sa ma wa Kane Sako ti fɛ o ka kɛ k'a sɔrɔ a maminɛkɛ bɛ kɛlɛyɔrɔ la wa Kane nana ni a neveu ye pour que a k'a sara siya la sani a ka taa di saya ma fɔlɔ faama ka lakanabaga dɔw y'o ye dɔrɔn u taara fɔ faama ye ko wa Kane n'a neveu ye siya cɛ bɛ complot la ko ka taa Miniyanba faga pour que siya kana taa faama y'o lamɛn direct a dara la a ye kɛlɛtigi remplacer les décisions ta un coup sans vérifier o ka adjoint banna ka o janfa i y'a faamu a ka conseiller n'o ye jeliba ye Gimba an ka cɛkɔrɔba i k'ale ka rôle lajɛ ban fanga kɛrɛfɛmɔgɔ a ko k'a ye wa Kane ka adjoint min bila wa Kane place la Gimba taara don o kan ayiwa ko ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nati ja place bere ma o ko kuma min b'i da ne ma da o mais a kɛra cogo cogo ne bɛ na ɲɛmɔgɔ wa Kane o yɔrɔ bɛɛ a y'a kuma changer ko n b'a fɔ ko fɔlen tɛ tiɲɛ u taara wa Kane fana fɛ yen a ko wa Kane ma ko depuis lawale aw ka du jeliw bɛɛ bɛ bɔ anw na du kɔnɔ donc ne b'i kɔ u taa a bɛ k'a fɔ faama fana ye k'a b'o fana kɔ fanga d'Afrique, qu'est-ce qui s'est passé? Il est du côté de ceux qui ont renversé le pouvoir. A tel machiko, allez pas qu'à ma fa de quoi. Fama bec et ferrabi. Fais mimou arrangé au lit, là où sera le cas. Ou tu dis mon fier, ou tu dis mon fier, ni comme une drogue, il y a le matin. Ou tu dis que Flana. Flumi yɛrɛ leçon bɛɛ bɛ yɔrɔ min yɔrɔ min faama wa Kane Kaya Magan a bɛ bɛɛ gɛn ka bɔ a ka palais kɔnɔ ka fatɔkɛ ladon kɛrɛfɛ k'a ni fatɔkɛ ka ɲɔgɔn ye ka conseillers gɛn ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw gɛn ka siratigiw labɔ k'a kɛlɛ ni fatɔkɛ kɛlɛ ka fɛrɛ Flumi leçon bɛɛ bɛ faama nana ye fatɔ lamɛnni da ka d'ale la n'a kɛrɛfɛmɔgɔw lamɛnni ye parce que u tɛ tiɲɛ fɔ il veut savoir ce qui se passe
mɔgɔ da kɔnɔ mɔgɔ min jatelen bɛ fatɔ ye fatɔkɛ ye kuma minnu fɔ i ka jamanadenw bɛ yan o ma taa yɔrɔ si u bɛ yan nka masaya minɛ i k'i sigi nɔ na i k'i ka hakilina di yan nɔ i y'a faamu mɔgɔw bɛ ka nin jate fatɔ ye mɛ film in na ne y'a faamu fatɔ dɔrɔn tɛ mɔgɔ sincère tiɲɛ fɔla mɔgɔ ladiri o tigi ye fatɔ de ye jamana kɔnɔ jamana min denw tɛ tiɲɛ fɛ minnu tɛ hɔrɔnya ko kuma fɛ o tigi ye fatɔ de depuis u bɛ miniyan batoli la a bɛ k'a f'u ye ko miniyan b'a to kulu kɔnɔ ka muso cɛ ɲuman ni cɛ jugu dɔn cogo di ko tiɲɛ a bɛ ka min fɔ hakili bɛ minnu na olu dɛsɛ bɛ ka nin ye wa a bɛ ka min fɔ mɔgɔ t'i to hakilitigiya la k'a fɔ sinon o b'i fa i bɛ k'a faamu mɛ a ye min fɔ siya ye a bɔlen faama fɛ yen o la i b'a dɔn ko film in personnage clé de ye kɛrɛfa ye a ko Kaya Magan bɛ fɛ ka wuli a ka jama nɔfɛ sani u ka wuli a nɔfɛ Woyo barika bonyani kama a bɛ fɛ ka ne kɛ Mali ye ka yɛlɛ ne kan Kaya Magan bɛ min fɛ siya bɛ énervé a kɔrɔ ko t'ale ka sira ale ko a ni de donc a ka kuma bɛ perturbé il revient dans un autre monde film in bi fanga fɛn fɛn bɛnna diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛnna nin bɛ cogo film in bɛ kuma réalité min kan histoire min kan o histoire tiɲɛna nkalon ne kan t'o ma ne bɛ film in de kɔnɔ fiction ne bɛ fiction de kɔnɔ est-ce qu'il y a pas donc pour moi c'est vrai d'écouter tout le monde mais conseiller ou lamɛn ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn hali ni ɲɛna k'i jugu don o lamɛn o bɛ ka min fɔ donc brièvement n bɛ se ka min fɔ n'a y'a sɔrɔ question bɛ yen avant que an ka nin baro kɔnɔ question kelen kɔni bɛ yen ninnu b'a la ka kuma minnu fɔ i da sera a ma sisan nɔ ni o de ye coalition mɔgɔ ninnu ye ni Etienne bɔra ka kuma fɔ an y'a ye don tɛmɛnenw na a delila ka fɛn min ye fɛla mɔgɔw ye olu ka ko dɔw cautionner walima ka dɛmɛ u fɛ yalima e yɛrɛ bolo est-ce que ko mana kɛ tantôt jamana kan ka olu lamɛn dɔw fɛnɛ b'a fɔ k'u bɛ kɔfɛ de ko est-ce que maa bɛ se k'i to kɔ kan ka jamana dafiri oui effectivement ne ye nin kuma lamɛn kosɛbɛ ko u bɛ jamana kɔ kan peut-être minnu ye kuma ta olu de bɛ jamana kɔ kan donc Imam Dicko bɛ jamana kɔ kan mais n'i y'a ka réseau lajɛ Mali kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ jamana kɔ kan est-ce que i y'a faamu mɔgɔ minnu b'a kɔ Mali la olu ti Algérie olu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ n'i y'o jate bɔli daminɛ sisan i bɛ tunu parti minnu cira olu ti jamana kɔ kan u bɛ yan u ma bɔ ka kuma fɔlɔ de a fɔ i ye ko mouvement ye ko fusée de don à plusieurs étapes fɛn min kɛn bɛ k'u siran ka bɔ ka kuma sababu dɔ de bɛna o kari ka bɔ yen pour que jama bɛ se ka fɛn min bɛ évoluer o cogo de la et pour te dire tout ko caman bɛ sen na nɔgɔ i y'a faamu ala ka jamana kisi jamanadenw bɛ se ka bɛn ka kɛ kelen sira min kan ni jamana ka hɛrɛ bɛ taa sira min kan ala k'o yira an bɛɛ la ka limaniya ni sabali d'an ma an ka tugu o sira kɔ jamana bɛ se ka lafiya cogo min ne bɛ se k'o dugawu de kɛ inchallah donc k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman